Ŋunungunu kuma minnu bɛ Sena bɔlɔlɔ siraw fɛ n'a bɛ ka yira k'a fɔ ko fariya wale tigilamaw bɛ ka san sɔrɔ Mali soldasiw yɔrɔ ko sabula k'u bɛ ka dankari kɛ u dangayɔrɔw la n'o yɛrɛ kɛla sababu ye soldasi 42 nin tola la 22 o jogina kosɛbɛ. Suleman Dambele DIRPA kunnafoni di soba ɲɛma don a bɛ ɲɛfɔli kan ye. U bɛ ka voiture piégée ani kamikaze de utiliser mɔgɔ si se ko tɛ o la koyi. Attaque fait beka kesisa ou beka voiture piégée de amba fo de ma des actions désespérées dans la photo de bamanangana parce que tellement que jigitika wala ou beka o de kesisa ça dit que ebise ka fa mo to de mo ibita mobile fa bombula kata mobile fa explosif la yere bina ikasrata la bi fili ka do jamana la ou beka o de kesisa sinon chaque jour que Dieu fait il passe au voiture tiki do bien négocier tiki do bien mobile tiki do bita ele explosif ou quand yoro de là mais quand faut couper pour attaquer femme la 600 amba faut tu de nyenwe te ko ko mais tu sais quand moko balé moko ngasrati nina tu sais ko baloga ni flio donc au bedo avion de mobile de kono ou charger les bombes là ou bunu free sur la sekanga ka kenyeni faria wale tigilamaw ka binkanu ye. Mariam Sangare DIRPA ka kumala sela dakando aya yira ka fɔ ko soldasiw kan ka dɛmɛ dongo do maaw fɛ kunnafoni di okumu kɔnɔ ko sabula soldasiw dɔrɔn de tɛ ka sa. Kabri ala ka armée da ba jɔyɔrɔ fa la o bɛ fɔ ɲɛna armée ba jɔyɔrɔ fa dɛ non tɛ mɔgɔ tɛ t'i yɛrɛ di saya ma ou bien ni jɔyɔrɔ fa ko tɛ e kan bɛ kɛlɛ min ma t'a dɔn i kan bɛ test ta de ma wa bien kan bɛ yɔrɔ min ta ma. Directeur y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na n'i y'a ye fagabaga cayara dɔwɛrɛ tɛ o aw ɲɛ b'olu mɔgɔ minnu na u bɛ t'u ɲagami population na n'i ko k'i bɛ kɛlɛ kɛ cogo dɔ la i b'u ni population fɛngɛ ɲɔgɔn na test tɛ taa min filɛ nin a ma préparer yɔrɔ Mura t'a préparer la Mura t'a dabɔra kama k'a préparer k'a dɔn k'u bɛ ka t'u faga nin dun u nana bali an ka mɔgɔw la de tilega dere fɛ ka tila ka don jama fɛ ka na kɛlɛ fana ye stratégie de cogoya de b'a la aw t'a dɔn sɔrɔsiw bɛ baara min na terrain kan pour que ka se ka ninnu mɔgɔ ninnu sɔrɔ parce que u ɲagaminen don population na. An ka dɔn k'a fɔ soldasi 42 minnu tanyana tile 3 tasi bila bɛna k'u ye mun bɛ daminɛ bi alamusa. Mariam Kuyate Moktabari VOA Bambara.